Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ. An ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan. Ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Ni so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo. O ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ. Min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye. Wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000. I bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la. I bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ. Walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 782 i bɛ o bɔ. O bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo. Terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do. I b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma. I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye tɛnɛ juillet kalo tile 16 san 2023 dɔgɔkun ale daminɛ la bi. O kuma la sa aw minnu sigilen bɛ ni k'an lajɛ sanga a n'a ka wagati k'an ka kunnafoni ni ka ale lajɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ an b'o foli k'aw ye danti foli min na i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na an ka kunnafoni an b'a daminɛ ni an ka kunnafoni lajɛlaw olu ka foli an b'a fɔ ɲɛna sanga a n'a ka wagati aw minnu b'an filɛ jamana wɛrɛw kan aw k'aw ka foli ni k'a bila commentaire ale la an b'a ka jamana foli ni ka olu kɛ yanni kunnafoni an ka don ale kɔnɔna la sa fɛn min ye maa minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Espagne, Maroc, Côte d'Ivoire, Libye ka taga se Émirats Arabes ma ni o bɛ Dubaïkaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Mauritanie, Gambie, Benin ale ni Faransi, Italie, Algérie, Mule Awsukaw olu fana bɛ k'an lajɛ Kayi, Togo ka taga se Gabon ma an bɛ foli belebeleba ta ni ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an filɛ halisa y'aw ka dugu ni ka olu bila an ka commentaire la an bɛ aw ka jamanaw ni ka olu foli kɛ ka lɔdɔnya k'a fɔ ko kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Biennale artistique ale kɔni kuncɛra kunu karidonya mɔptikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Segu ye ale kɔni jɔnjɔn ni ka o sɔrɔ kuru kun ye 200 ye a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Segu ale kɔni ye kuru 100 ni ka o sɔrɔ ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ka o sɔrɔ dugu minnu dara o kan sa o de ye Buguni ye ka taga se Joyila ma an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye ka taga se CNT ni gouvernement maa tɔw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la. Ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko koɲɛw ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye bagi ale kiimɛli min tɛmɛna a correction kɔni olu daminɛna an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a daminɛna araba tɛmɛnen o la an ka faba kɔnɔna la sa a baba kini bolo yanfan ka taa se a numan bolo yanfan fɛla o ma fɛn min ye Kayikaw fɛ yen nɔ Kulikoro ka taga se Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Buguni Kucala Kita ale ni Douanza correction daminɛna ni dugu kofɔlen o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kalanko ministre ni o ye Amadou Si Savané sani ale ye kalanko ministre o kura ye a kɔni wulila juma tɛmɛnin na ni ka i kunda lycée Askia Mohamed o kɔnɔna kan ka sababuya kɛ lakɔli karamɔgɔw olu kɔni ye correction olu bɛ ka o ko kɔnɔna la a lakɔli karamɔgɔ bɛ t'i jɔ maa 897 la minnu n'olu bɛ ka correction o kɛ u tilalen don yɔrɔ 23 ni ɲɔgɔn cɛ o de la fɛn min ye kimɛni sɛbɛnfura ye sa u ka kan ka 222 n'a kun kan fɛ ni ka o de corriger. Ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jago koɲɛw ma ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni ye sɔrɔbosobaw ni ka olu wele teliya la juma tɛmɛnen sɔrɔbosobaw olu wele kun kɛra fɛn min ye o de ye k'a yir'u la k'a fɔ ko fɛn min ye nin wagati in na sukaro kɔni ale
se ka ye an ka jamana o kɔnɔna la wa sukaro minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ o dagɛlɛlen don ni waati na ko sukaro kilo kɔni bɛ ka feere sɛbɛn wari 160 la an ka jamana yɛrɛ kɔni tɛ o dɔn sukaro ko la o de la a y'a laɲini sɔrɔ bosomaw fɛ k'u ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yani kalo kelen kɔnɔna o cɛ u kana ni sukaro tɔni 100 o bɔɲɔgɔn ye. Denbaya 150 olu le kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla a n'a cɛmancɛ bolo fɛ ni kana kucalakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye juillet kalo tile 14 tɛmɛnen balofɛn kɔni taara ni ka di olu ma o balofɛn suguya ye ɲɔmisɛnnin tɔni 15 o bɔɲɔgɔn ye balofɛn kɔni dira an ka jamana marabagaw olu fɛ a laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw olu ma. An bɛ taa Boyila dugu la n'an taara Boyila dugu la sa an bɛ taa Tabakura o sigida o la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sanjiba o de nana alamusa tɛmɛnen nin dugu kofɔlen o la min n'a kɛra sababu ye k'u ka kalanso kɔni ka o bi u ka kalanso ɲɛmaa yɛrɛ ka yɔrɔ o fɛnɛ binna ka fara a kan u ka kalanminɛnw ka taga se u ka sɛbɛnfuraw ma ci taara ni a bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ sa ko maa kɔni de ni ma to a la. Tominya sɛnɛkɛ musow olu kɔni ye u ka fɛn min ye kabaforo ka taga se fini ale ni kenige o ma u ye o sɛnɛni kɔni ka o daminɛ a bɛ tile damadama o bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ k'a sababuya kɛ samiya kɔni o donna olu fɛ yen nɔ nin kɛra nisɔndiyaba ye Tominya musow olu bolo. Yana an ka kunnafoni an ka o datugu sa an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Segu Buguni sigida o la fɛn min ye butigitigi dɔ ye n'ale si bɛ t'i jɔ san 30 o bɔɲɔgɔnko la ale kɔni ye ɲamaya ta ni ka musomanin fitinin dɔ san 10 ka o sɛgɛrɛ nin wagati in na butigitigi in kɔni ale bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan. Mali kunnafoni jabarani na jabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damana ne binni k'a da aw kulo kan bi tɛnɛ doyen na aw mɔgɔ minnu bɛ yen sa ko terrain tɛ aw bolo aw de bɛ fɛ ka terrain jɛlen ni k'a sɔrɔ ka sɔrɔ yurugu t'a la i ma tɔɔrɔ i ma dewu i ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma o terrain bɛ tunga lafiya ma olu de bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 terrain musaka ye sɛbɛn wari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o bɔ o bɛ kalo 12 ma n'o ka surun e mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ sa kalo kalo i bɛ euro wari 382 ni ka o bɔ o bɛ kalo 18 ma ni kila terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye tunga lafiya de bɛ se ka o k'a ye ka sababuya kɛ a nana aw lafiyali o kama ni wagati na terrain bɛ tunga lafiya ma o bolo fɛnɛ pongekaw olu fɛ yen nɔ o fana musaka ye 6,600,000 ye o kuma la n'aw mago bɛ terrain na a ye weleli kɛ 72 18 42 47 tunga lafiya ka tɔn ni o ye Paris ye san 2024 n'o ye 2024 ye o tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ka taga se étage ma n'a ka di ye maa min fana sa ka i tɔgɔ sɛbɛn o la an ka numéro téléphone sɛbɛnnen bɛ an ka kunnafoni o kɛrɛfɛ i b'an wele ni ka i tɔgɔ sɛbɛn a la villa simple de ka di ye walima étage de ka di ye kalo kalo fɛnɛ ale bɛ sara da min na sa o de ye villa simple i bɛ 580 € ni ka o de sara fɛn min étage ye i bɛ 780 € ka o sara o la tunga lafiya kɔnɔna na aw lafiyali de kama mɔgɔ si tɛ se ka nin k'aw ye ni tunga lafiya tɛ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.